Shirifla Jabrani Fleba wa minu sɔgɔlen bana ka ni fo aw sigiyɔrɔ la an bɛ foli kurakura ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ka daminɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw minnu bɛ k'an filɛ nin waati la États-Unis jamana kan fo ka taa Faransi ani Gabon jamana kan an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ko kura aw b'a kalama cogo min na dɔgɔkun o dɔgɔkun aw ka jɛmukan mandi b'a a congo Shirifla Jabrani sanfɛ ni a bɛ wele jeunesse développement jɛmukan min ni a kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali sifinnakaw bɛɛ lajɛlen kama min b'a to kuma da bɛ se ka mɛn cogo min na an ka jamana ɲɛmaaw fɛ o de kadira kɔnɔna na an bɛ babu dɔ ta dɔgɔkun dɔgɔkun min b'a to ani an ka mawulilu bɛ jɛ ka o kɔnɔ kuma ɲɛfɔ an filɛbaw cogo min na ayiwa aw b'a kalama cogo min na actualité dominelen don fɛn dama dama la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa formation du nouveau gouvernement o kɔni kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen n'an b'a fɔ ma ko gouvernement de transition kura o sigira Mukutari Wani ka gouvernement ayiwa aw b'a kalama cogo min na jɛmukan ye sifinnakaw ka jɛmukan de o de kadira kɔnɔna na sifinnakaw fana bɛ wele ka min bɛ u kun n'u kan cɛ k'a fɔ maliden bɛɛ ɲɛna ayiwa o fana ka hakilina ye jumɛn gouvernement de transition kura in na yala a kɛra o nimisiwasa ko ye wa ani jɛmukan parti filanan na o ye k'a fɔ gouvernement de transition in fana kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko musolakaw ka hakɛ fana bɛɛ ma ta en compte ayiwa o de kadira kɔnɔna na an balimamuso dɔ fana wulila ale b'an fɛ yan nɔ kumaso kɔnɔ yan nɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an b'an da to fɛn min na malien de l'extérieur mɔgɔw fana olu fana ko ko u fana ma ye gouvernement in kɔnɔ ayiwa ani olu de bɛna jɛ ka masala kɛ an ka bi babu kan a y'aw bisimila ye Shirifla Jabrani sanfɛ sisan an ka maa welelen fɔlɔ an bɛna o kɔfɛw ɲɛna Abdou Wahab Touré ni ale ye représentant des Maliens de l'extérieur basé à Washington DC an y'a wele a nana n ka wele jaabi merci beaucoup merci beaucoup i nana n ka wele jaabi a diyara n ye maa welelen filanan ye Korotumu Dia ni ale ye FDP Mali kura o ka dankan filanan ye merci beaucoup a y'i wele i nana n ka wele jaabi a diyara n ye maa sabanan o ye Cheikh Oumar Diallo ye ni ale sifinnakaw ka ɲɛmaa min bɛ politique tɔn min bɛ ni a bɛ wele ADP Maliba ale y'o ɲɛmaa ye an y'a wele a nana n ka wele jaabi merci monsieur Diallo merci ma weleli naaninan ye Abubakar Sidiki Kanta ni ale ye jɛkulu dɔ bɛ yen ko AMC ale ye o coordinateur ye merci monsieur Kanta merci ani ni maa naani de bɛna jɛ ka hakili falen falen kɛ an ye babu min fɔ aw ɲɛna min b'a to an bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn hakilinata don cogo min na jamana taabolo kan fɔlɔfɔlɔ an bɛna o tengu monsieur Touré la k'a fɔ ale fana ka hakilina ye min ye gouvernement kura min ni a sigira dɔgɔkun tɛmɛnen yala sifinnakaw an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye k'a fɔ ko sifinnakaw k'u yɛrɛ ye kosɛbɛ gouvernement kɔnɔ Mali jamana kɔnɔ wa. Bon Sadio encore a ka weleli a diyara n ye kosɛbɛ n bɛ foli di ka lamɛnnikɛla ani filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma a diyara n ye ka équipe bɛɛ lajɛlen ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ foli fana di malien de la diaspora malien établi à l'extérieur malien fɛn fɛn bɛ kɔfɛ ani an ka permanence an ka bureau ani an ka président Habib Sila n b'u bɛɛ lajɛlen fo k'i ka ɲininkali jaabi gouvernement sigira ne tun bolo a waati sera a tun kan ka kɛ parce que n'i y'a jateminɛ depuis mois de juin jamana yɛrɛ bɛ lombolama la gouvernement t'an bolo dossier bolo kelen don donc ni gouvernement sigira an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi a sigira sera mun kan ni ko mun kɛra olu fana ye ko wɛrɛ olu ye débat wɛrɛ ye mais k'i ka ɲininkali jaabi kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw sɔrɔla a kɔnɔ n'u ye anw yɛrɛ jɛɲɔgɔnw ye an bɛ se ka o dɔ fɔ plateau kan yan n'a ma kɛ baasi ye Saliya Ture yɛrɛ sɔrɔla a kɔnɔ bon denmisɛnnin caman fana bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye donc nin ye ko ɲuman ye mais ne yɛrɛ bɛ welewele min d'u ma ani ka message min d'u ma denmisɛnninya tɛ koba ye baara min bɛna d'u ma o ko de jateminɛ o ka maliyɛnw de jateminɛ o responsabilité ni maaw ye choix da i kan ka i bila nin position sugu la surtout ale ka position o ye ka baara de di sifinnakaw ma o ye ka sifinnakaw bilasira ka formation caman di denmisɛnw ma donc a ko k'o ta a bolo fila la a ka dɔ fara a ka cɛsiri kan denmisɛnninya mun fana b'a la k'a fɔ ko énergie ye n'o ye wulikajɔ ye n'a bɛ si a ɲɛna n'a bɛ tila a ɲɛna n'a bɛ boli n'a bɛ i kɔtɔkɔtɔ cogo dɔ la il doit tout faire vraiment pour réussir dans l'objectif
donc ne kɔni b'o de bila sira da yɛrɛ ma. D'accord. Ka kuma ɲɔngiri yan. An bɛ tila ka kuma sigi ma ka i bɛna kuma min ka o ye Malien lectueur mɔgɔw tɔgɔ la yala ni aw y'aw yɛrɛ y'a kɔnɔ kosɛbɛ. An bɛna kuma de an balaka min b'an cɛ la yan nɔ ni o ye Korotumu Dia ye FDP Mali Kura o dama o ɲɛma dankan don. Merci beaucoup. Ayiwa FDP Mali Kura la yala aw fana ka hakilina ye jumɛn ye k'a fɔ gouvernement de transition kura min ni a sigira dɔgɔkun tɛmɛnen ye aw bɛ se ka mun de fɔ a la? N bɛ an la Mali jamakulu bɛɛ lajɛlen fo malien minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan k'a fɔ gouvernement kura min sigira a kɛra anw FDP Mali Kura senako ye parce que anw yɛrɛ ka ɲɛma an bɛ se k'a fɔ sifin don a san 33 kɛra ministre ye yan'o ka kɛ a kɛra député ka sɔrɔ a ma san 30 sɔrɔ donc nin y'anw hakilina de ye denmisɛnninw ka émerger u k'a bila kɛnɛ kan parce que u b'a fɔ ko sini y'anw ta ye sini dun bɛ dilan bi de an ka wuli ka jɔ an yɛrɛ ye an ka sɔn an yɛrɛ ye an ka baara kɛ pour que sini an fana ka nɔrɔlabila kɛ sifin wɛrɛ minnu bɛna sɔrɔ an bolola nɔ min bila a bɛ se ka nafa ɲɛ olu ye donc gouvernement kura in a ye jeunes refléter hali n'a ma caya a ma caya kosɛbɛ o ye hakilina ye dɔɔni b'a kɔnɔ parce que n ye colonel Maïga ye lui il a 39 ans Wage a 45 ans an t'o kɛ denmisɛnninw kɔnɔna la tuguni Saliya bɛ yen denmisɛnnin damadɔ b'a kɔnɔ mais a tun bɛ se ka caya ka tɛmɛ nin kan tɔ ka jɛ b'a la dɔɔni. Ok. Merci beaucoup. Monsieur Diallo, yala au niveau de l'ADP Maliba, yala aw fana ka hakilina ye jumɛn ye gouvernement de transition kura yala a fɔra k'a fɔ ko sifinnakaw yera la i n'a fɔ a kan ka ye cogo min na wa yala aw fana ka yeta ye jumɛn ye a ko la aw nimisi wasara sifinnakaw ta fanfɛla la? Bon i b'a dɔn an kɔni an ta tɛ k'a fɔ ko ko gɛlɛmama yɔrɔ tun ye sifinnakaw ka ye a kɔnɔ fo ka se niveau dɔ ma an ka faamuya tun ye min fɔlɔ-fɔlɔ ye o ye de k'a fɔ gouvernement ka sigi sira kan sira min b'a to a tɛ kɛ gouvernement ye mun bɛ dɔ ka fan ta ka tɛmɛ dɔ ta k'a fɔ ko a gouvernement kɔnɔna fana la ko a tɛ kɛ gouvernement ye mun bɛ kɛ outil de promotion politique ye k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ sigi ministériya la minnu b'u profiter o ministériya fɛ k'a fɔ k'u b'u ka parti de lafasa k'u b'u ka tɔndenw de lafasa k'u b'a ɲini ka nin transition utiliser pour k'a kuncɛ yɔrɔ la élection mana se o transition post ministérielle ka kɛ sababu ye olu ka parti ka se ka présidenya sɔrɔ donc an ka laɲini fanba fɔlɔ o tun ye de fɛn fɛn bɛ sigi jamana in ɲɛmɔgɔyaso la a ka kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu b'a faamuya k'a fɔ u bɛ baara in kɛla wasa bɛɛ ka kɛ kelen ye jamana kɔnɔna la wa wasa élection mana kuncɛ yɔrɔ o yɔrɔ maa si kana se k'a fɔ gouvernement in yɛrɛ depuis a sigi tuma an y'a fɔ ko nin gouvernement in bɛ ka ɲɛsin nin tigi de dɛmɛni ma donc o kama président de transition choisi yɔrɔ la an ko alhamdulilayi a ma parti kɛ premier ministre choisi yɔrɔ la an ko alhamdulilayi a ma parti kɛ wa gouvernement yɛrɛ kɔnɔna la yɔrɔ minnu ɲɛsinnen bɛ élection labɛnni kama an ɲɛ tun jɔlenba bɛ o yɔrɔ de la k'a sababu kɛ o tigilamɔgɔ n'o o tigi tun nana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ parti politique couleur ta mɔgɔ min bɛ hali association yɛrɛ couleur ta a tun bɛ se ka wuli ni fitinɛ dɔ ye don n'a nataw la donc ni o ministre de l'administration territoriale n'a farala kan k'a fɔ k'o tigi ye 39 ans ye an bɛ se k'a fɔ Mali jate la o ye denmisɛnnin ye nka Mali jate fana la n'i y'a ta k'a lajɛ c'est un lieutenant colonel donc armée mɔgɔ don an b'a dɔn k'a fɔ depuis a ka carrière daminɛ fo ka n'a bila bi la a ma deli ka don parti la ani politiciens ma deli ka gɛrɛ ɲɔgɔn na a bɛ min dɔn o ye terrain ani baara de ye donc an fanfɛla fɛ vraiment an ye a jateminɛ de tous les endroits qui sont des endroits stratégiques parce que transition in a sigilen bɛ degun de wulili la ka bɔ maliyɛndenw kan a endroit stratégique fɛn fɛn bɛ yen nɔ a si kana politiser ministère de la justice ministère de l'administration territoriale ministère de la sécurité ministère des affaires étrangères ministère de la défense o duuru ninnu minnu ye poste régalien baw ye minnu kɔnɔna la vraiment jamana basigili a n'a basigibaliya fana bɛ se ka lasɔrɔ min kɔnɔna la anw ka laɲini tun ye de yen yɔrɔ o yɔrɔ la mɔgɔ ka sigi yen nɔ mɔgɔ minnu tɛ politiki la minnu gɛrɛlen tɛ mɔgɔ si la bon filanan n bɛ min fara o kan o ye ka foli bila n balimakɛ ye parce que n teri don fana Mohamed Saliya Ture k'a féliciter kosɛbɛ parce que mɔgɔ min don bi n'i ye gouvernement ta k'a lajɛ a bɛɛ la denmisɛnninw don il a 38 ans
an bɛ se k'a fɔ anw ka faamuya la hali an ka parti texte kɔnɔ la jeunesse an b'a dan fo 40 ans de la donc s'il a 38 ans vraiment c'est un jeune, c'est le plus jeune du gouvernement aujourd'hui tâche min b'a bolo n balimakɛ Touré a fɔ cogo min na tâche immense de don parce que emploi ani formation professionnelle o yɛrɛ de ye sifinnakaw kunko belebeleba ye donc n'a fɔra ko o kalifalen bɛ ale la ale mun yɛrɛ ye denmisɛnnin ye ale mun yɛrɛ ye CNJ président kɛ je crois qu'aujourd'hui maa si tɛ se k'a fɔ k'a t'a dɔn enjeu min b'a bolo donc an kɔni on accompagnera le gouvernement de transition an bɛ u dɛmɛ an b'an seko n'an damayira kɛ pour que a ka ɲɛ u bolo dans tous les domaines parce que élection o y'a kunba ye nga fɛn fɛn fana mun kalifara mɔgɔw la o ye maliyɛnw kunko dɔ ye donc nous on espère vraiment que u bɛna se u ka baara in na a kana kɛ maa si ka fɛn ye fɛn mun i bɛ wuli k'a fɔ ko e kelen ka kunnawolo ko don maliyɛndenw bɛɛ de ka kunnawolo ko don bi i yɛrɛ y'a kɔnɔ i m'i yɛrɛ y'a kɔnɔ i seko n'i damayira i k'a kɛ pour que k'a bilasira. Très bien an bɛ hakililajigin k'a fɔ Mohamed Saliya Touré a yɛrɛ ye jamukan dama kɛ an fɛ yan nɔ plateau in kan an bɛ a fo kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka fanga in kɔ a la kosɛbɛ. Merci beaucoup monsieur Diallo. Ayiwa an bɛna ɲɛsin Abubakar Sidiki Kanta ale ye coordinateur AMC ye. Merci beaucoup monsieur Kanta. Yala aw fana ka niveau la k'a fɔ ko i fana ye kuma caman kɛ i ye jamukan in caman assister n bɛ se k'a fɔ an ka welekanw caman taara en compte parce que jamukan in kɔnɔ yan nɔ anw de ko n k'u ka gouvernement transition in a fama ka kɛ sifinnakaw ye an y'a jateminɛ k'a fɔ fana o caman fana respectera yala est ce que a bɛ nimisiwasa kunbɔ wa. A b'o kunbɔ d'abord n bɛ foli kɛ k'an filɛliba lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɔfɛ ka Serifila baarakɛla bɛɛ lajɛlen fana fo. Merci. Équipe min yɛrɛ fana occupelen don ni organisation na ka foli kɛ ka ɲɛsin o ma. O tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ gouvernement féliciter nka b'a la nka ye min ye baara daminɛ de don ni baara banna de foli ni damayira bi kɛ. D'accord. Tâche min taara k'a di gouvernement in ma tâche dennin tɛ. A bɛ n'a fɔ olu nanen don ka na fanga filiya sigi soni fanga kura kana bon o tɛ ko ye ko min n'a ka nɔgɔ donc maintenant fɛn min ye sifinnakaw ka fanfɛla ye effectivement an ye a kumaw kɛ plateau la yan a dɔ bɛ kɛ don min na an balimakɛ da sera yɔrɔ ma Mohamed Saliya a yɛrɛ tun bɛ yan o don je crois que n'Ala y'a kɛ ale yɛrɛ sɔrɔ gouvernement kɔnɔ o kɔni ye fɛn ye an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a ta fanga di a ma sinon k'a fɔ fɛn min dira a ma k'a tɛ se ou bien a dɔnniya t'a la effectivement o bɛ se ka kɛ fili ye sinon a kan ka se a kɔrɔ ne ka faamuya la et puis a kan ka accompagner fana ni hakilila ɲɛnamaw ye n'a sɔnna mɔgɔw lamɛnni ma et puis o kɔfɛ fana da sera kuma ma est ce que sifinnakaw cayara kɔnɔ wa a ma caya kɔnɔ ne b'a fɔ o cayara kɔnɔ a bɛɛ tɛ se ka kɛ sifinnakaw ye fo an ka ɲɔgɔn dafa de baara kɔnɔna na effectivement muso fana ka hakɛ bɛɛ ma dafa a kɔnɔ mais nin ye gouvernement de mission de ye o nanen don pour que ka fɛn dɔ de latɛmɛ ni o ye charte ye charte ye kumakan dɔ de fɔ donc o bɛ na olu ka baara a dɔnnen don o bɛ n'o de kɛ ka se élection labɛnni ma min profite fana ministère de l'administration territoriale n'o ye kalafili yɔrɔ yɛrɛ talen don ka di mɔgɔ min ma ni o ye je crois bien Modibo ye Abdoulaye Maïga ye an bɛ kangari min d'a ye a kana kɛ kɔrɔlen ɲɔgɔn ye parce que mɔgɔ dɔw y'o poste occupé ka tɛmɛ kɔrɔmatigɛli tɛ mais fo an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye Mali ko de don o tigilamɔgɔw fana tun ye sɔrɔsi ye an y'a fɔ k'a fɔ n ko n'a dira sɔrɔsi ma olu tɛ politiki kɔnɔ o tɛ politiki ko ɲɛdɔn an y'a ye kalafiliw kɔfɛ o tigilamɔgɔ démissionné na ka taa parti créer a yɛrɛ ye ka bɔ armée yɛrɛ la ka taa parti créer k'i kanbɔ fanga nɔfɛ donc an bɛ a ɲini a tɔgɔ ye di gouvernement ɲɛmɔgɔw fɛ n'o ye premier ministre ni président ye comme charte kɔnɔ a fɔlen don mɔgɔ mɔgɔ i donna gouvernement in kɔnɔ i tɛ se k'i kanbɔ fanga nɔfɛ tuguni donc an bɛ o kangari d'a ye et puis fana k'a fɔ ko sɔrɔsi de don k'a tɛ sonyɛli kɛ o tɛ tiɲɛ ye dɛ parce que o mɔgɔ kelen dɔ tun b'o place la o bɔra k'a fɔ ko ale ye fanga namara ko ka di dɔ ma maliyɛn bɛɛ kɛra seere ye donc maintenant o kɛra 2013 la donc an ti a to mɔgɔ si ko ɲɔgɔnna wɛrɛ kan na tuguni donc an bɛ k'o jate minɛ su fara tile kan donc an bɛ dugawu de kɛ fanga min n'a taara k'a d'o ma Ala ka ta fanga Ala ka di o ma Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Ala ka Mali bɔ a kɔnɔ mais mɔgɔ kelen tɛ se
parti politique minnu bɛ yen association minnu bɛ yen minnu m'o yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ minnu donna a kɔnɔ sénégalais tɛ ivoiriens tɛ a bɛɛ ye maliyɛnw de ye donc an ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ maliyɛn bɛɛ kumana ko a kana di politicien ma ne bolo mɔgɔ minnu bɛ ɲɛfɛ ni si tɛ politique mɔgɔw ye donc maintenant a dira mɔgɔw de ma a bɛ fɔ minnu ma ko technocrate donc maintenant an bɛ dugawu de kɛ danaya min ni malidenw bɛ o nɔfɛ o fan fɛ o kana bɔ an jigi kɔrɔ. Merci beaucoup, Monsieur Kanta, pour tout ce développement. Amena Tani Djamoukan Halibi. Aïwa, on va faire comme dans 600 oui, Monsieur Touré, est-ce que Kafoko gouvernement est fait ni alideka bara benimeka jamana bla sira klinika mimba to jamana ka soda ubsika iri wachuko mina nga machama yi aka hakilina ira Kafoko maminu kera ministry ye ko a chama be umadika ke ministry mais ko muna mami umadika ke ministry ulu chama na ke ko akunga ke makoro minu chama be minu ministry ulu ka chama mimba to ubsika bara nyefo kuraw yi togo mina ebo e ka hakilina jumela ebe nyafulu jumafo kola. Bon, encore, le hakilina mfo mais bisga di ni gouvernement irama parce que les représentants des Maliens de l'extérieur on be domna bibina on sait qu'à fo on est 3e 4e génération Malien montra voilà parce que nere sa mo ganke ko fait les États-Unis. Donc je suis un ingénieur, pas n'importe quel ingénieur parce que yeni kalanke ka barake à un niveau fédéral il va donner sinon l'état don bonya te dima bon be nyebe fendo fana lambo foya jamana chamambe ou ka diaspora utilisé sur le plan de développement jamana kanyeta kono mais Mali là antiseko antekake kuma bembe nyinigalike mais beba don bibina tungarandew ou ka contribution et femme ye jamana kono mais nous tu yaw nyininga anga structure be anga mo du mantina dese al nous tungo kanga gouvernement yere beta en entier antum se ka mo du mamou tu même Mali glan en 18 mois amekla ko nyininga maintenant projet kuna voilà maintenant mais bisga duma parce qu'il fallait que ngofo mais bisga duma ka don ne be critère ça va de duma mamun tara yado a seko bula a dongo bula ananga nyuma il faut que anga tano critère malen chamambe do ba fo ou te parti politique là do ba fo do be utumba kono mais dongo dogo ne be ni kuma fonga kuma dawla ambe dom na bi Mali kura ngono na be Mali ta na be mata anga ni caractère jatimne bon donc le temps était court wati tunka doko mbise ka fo ori kama nya fo nga introduction kono nga choisira to mena anto kalama parce que a ko kera dabiri doni plateau ndo amba kuma fo mais namanya mogo mu tu choisira ambu bisgiya ambe dana duka anye malien ambe do okuye en seko fana fem ye ku deme Mali kata nye ambo barake vraiment donc au yenga au positionner doni d'accord quand balmake blasra akany ni gali konala d'accord très bien et Amina kuma di ambalma musuma et alefana na jetemne est-ce que le fait que Mamilou Madiga est ministre au Tchara Katimi, Mamilou Dlaga Kai, est-ce que pour vous, Kalotan Chekin Kono, Makura Madlika do Barala, Itaraka do Akono, Namba Fuma, Anga Jargona Noku, les blés. Donc, est-ce que RFA ou c'est la solution Kewa? Chamachefanga, avantage bala, inconvénient bala. Ne a fait concertation na ngo Malion beka dégagisme total donini, comme Makoro bien pepe. Ngoti nyana bo parce que ko makoro sikile me munye demseni jolen tay wati ka suru kalotan shegi iye mu fo chama bala experience tala hanu ngania bu kono fendo ngania bi kono na ketugo yati kono abi gelea moko koro dobe uye barake Mali kono kateme wi ministre ke Mali kono kateme hani toko jugubula ngo yo nyuma doke abati kole parce que ni bilan on est tous comptables en be jorobe Mali kan njinga kono wena machiti semboala machaman tara espérance bati mamuna administration yera la ne bolo be ke dugundo d'accord ni wati ka kuru
u y'a fɔ ko ka technocrate ta technocrate kun bɛ se ka ta minnu fana expérience b'a la u bɛ ka baara min kɛ u b'a ɲɛdɔn u delila k'a kɛ komi tali bɛɛ fana tɛ ministériya ye cabinet bɛ yen conseil technique bɛ yen u k'u hakili to o yɔrɔ la maa minnu delila ka baara kɛ u ye fili min kɛ u b'a dɔn n'i ye sira min taama défaut min b'a la i b'a dɔn donc o bɛ se ka temps suruya pour que an kana temps perdu ne bolo nomination tɔw la f'an ka hakili to olu yɔrɔ la expérience bɛ mɔgɔ minnu na faso ko la faso jɔli parce que camancɛ fanga ale k'i n'a fɔ n'i bɛna n'i ye dugumakolo san i bɛna jɔ terrassement olu b'o de kɛ ka jalon planter n'an b'a fɔ ma soubassement olu ka baara bɛ dan ye a tɔ de bɛna k'a lawuli mais pour que so ka jɔ ka ɲɛ fo soubassement ka ɲɛ donc nomination tɔw la k'u hakili to mɔgɔ la expérience bɛ mɔgɔ minnu na minnu delila ka kɛ. Très bien. Très bien, merci beaucoup Madame Dia. Alors Monsieur Diallo, quelle lecture faites-vous en tant que jeune politique? Est-ce que le fait de la composition de cette équipe gouvernementale, est-ce que le fait que tout est jeune, à Bekra genouillé ou équilibré, à Bekra Morokro Fanaï, est-ce que ce n'est pas quelque part une erreur un peu de la part du président de la transition? Bon, moi je ne sais pas, il va dire moi je faut qu'à Bekra genouillé, né fladé à qu'on a 38, 39 ans, à toi bébé 40 ans sans fin. Non, ça il faut pas quand même chercher à réinventer les règles de la jeunesse. Donc ça veut dire que dans le monde entier c'est 35 ans, non c'est 35 ans, et en Afrique on a tiré ça à 40 ans. Sinon le monde entier sait que la jeunesse là c'est 35 ans. D'accord. Et au Mali et dans certains pays d'Afrique, là, je crois que la charte de l'Union africaine, la charte de la jeunesse africaine, ça c'est 40 ans, mais on ne peut pas être jeune au-delà de 40 ans. Ça, on est en début d'une grande maturité quand on dépasse les 40 ans. Donc, nega famille là, vraiment, quand faut que jeune ou tchara là, obsega ke mɔgɔw ka faamuya cogo ye siko in na mais texte ni instrument minnu bɛ yen diɲɛ fan bɛɛ minnu bɛ jeunesse qualifiée ka a si dan yɔrɔ dɔ la o bɛɛ ko 40 ans de don donc o y'a fɔlɔ ye filanan a ye min fɔ expérience ko la ne kɔni ka faamuya la n'an ko an bɛ exemple ta sur les critères de l'expérience n'an taara diɲɛ fan caman i b'a ye k'a fɔ ko ce critère de l'expérience gestion kɔnɔna la o tɛ critère ye mun bɛ tenu ka se o bɛɛ ma. Donald Trump a tile kelen tun ma deli ka hali directeur ya kɛ administration kɔnɔ a kɛra États-Unis président ye. Emmanuel Macron a tile kelen tun ma deli ka gouvernement baara kɛ a donna gouvernement là à l'âge de je ne sais plus 36 ans ou bien quelque chose comme ça. Il a été ministre carrément de l'économie et des finances. Mais il politique kalan kɛ dɛ. Non mais il est politique kalan kɛ a caman bɛ yen nɔ diplôme b'u bolo en sciences politiques dans l'actuel gouvernement mun numera kɔsani in na. Donc Mali yɛrɛ fana la nɔ 91 gouvernement fɔlɔ minnu sigira a gouvernement kɔnɔna la a caman tun bɛ yen nɔ minnu tun ma deli ka foyi gérer jamana kɔnɔna la Modibo Keïta n'a ka gouvernement fɔlɔw olu fana tile kelen tun ma deli ka ministère kɛ u bɛɛ nana à l'indépendance u nana sigi a kɔnɔ 68 la même chose donc moi pour moi il faut pas que an ka n'a fɔ k'an bɛ critère kɛ dɔrɔn ko parce que i ma deli ka gouvernement géré qui tɛ se ka don a kɔnɔ. I ka kumatigɛ tɛ mais mun de kan ka kɛ pour que fɔlen kana jɔ u la. Fɔlen kana jɔ u la o ye de olu yɛrɛ k'u cɛsiri u k'u cɛsiri u ka baara kɛ et puis u k'u jija cogo bɛɛ la pour que u kana bɔ minɛn kɔnɔ minɛn ye jumɛn o ye feuille de route de ye feuille de route ma dɔ wɛrɛ fɔ c'est de faire en sorte que élection ka organiser démocratie ka stabiliser justice ka kɛ jamana kɔnɔna la wa n bɛ insister o point kan yanni n ka taa feuille de route point tɔw kan parce que o yɔrɔ in de ka gɛlɛn an ma n'a bɛɛ ye o de kama a tun ka di anw ye effectivement mɔgɔ minnu tɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'u yera vérification rapport kɔnɔna la k'u tɔgɔ delila ka hali citer inspection dɔ rapport kɔnɔ contrôle général des services publics rapport kɔnɔ o franchement ka y'an ka gouvernement kɔnɔ. D'accord. Parce que an ka laɲini tɛ foyi wɛrɛ ye jɛlenya dɔ ka don politique kɔnɔ ten sa mɔgɔw bɛ min fɔ mɔgɔw ma politicien bɛɛ ye kelen a bɛɛ zon a bɛɛ bɛ tan a bɛɛ bɛ tan ne bɛ politique la mais moi je suis pas un voleur. Moi je n'ai jamais volé, je n'ai jamais cherché à voler, je ne volerai jamais inchallah. Et ce que je dis c'est que bibi in na justice niveau là an ka laɲini de justement o ko ninnu bɛɛ ka jɛya kelen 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 pour que ni an bɛ taa élection na yɔrɔ o yɔrɔ
o k'a sɔrɔ a ɲuman n'a kolon tara ka bɔ ɲɔgɔn na minnu y'a kolon u ka taa justice la u ka datugu a ka kɛ bɛɛ sigilen ɲɛna a ka kɛ bɛɛ jɔlen ɲɛna bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ ninnu de donna politique la suɲɛni kama ninnu bɛ politique la tilennenya kama donc n'o transition kɔnɔna la o 18 mois kɔnɔna la n'o o résultat ma se ka atteint an kɔni b'a fɔ ko a m'a ka résultat bɛɛ atteint nous on veut justice totale tous les rapports du vérificateur général là depuis vérificateur créé en 2003 faut qu'on a bila bila a bɛɛ lajɛlen ka labɔ a bɛɛ ka kɔngɔ ka da tabali kan et qu'on voit ce qu'il en est n'o kɛra maa caman bɛ boli dɛ ah non bɛɛ ka boli o de ka ɲi fana o parce que o la n'o kɛra ten tɔ mɔgɔw bɛna dɔn k'a fɔ vraiment n'i donna la hali n'a ŋaniya de b'i kɔnɔ n'i nɔ minɛna o y'i ta tiɲɛnen ye wa an ye demande mun fana kɛ feuille de route kɔnɔ hakili la n'o fana tara o ye de code pénal ka réviser pour que suɲɛni o suɲɛni n'a kɛra a dɔw bɛ fɔ ni san 5 tɛmɛna o y'a bannen ni san 10 tɛmɛna o y'a bannen an ko hali ni san 100 tɛmɛna n'i y'a kɛ dɔrɔn i bɛ minɛ i bɛ k'a kɔnɔ. Très bien. C'est ce que nous on veut. D'accord, rapidement. Donc et puis a yira la k'a fɔ fana Mbadaw ka qualification kɔnɔna na a fana y'o de fɔ i ye kuma min fɔ ani fana ko maa si tɛna kɛ ministre ye tuguni n'i ma bɔ k'i jɔ yanni ka kɛ ministre ye fɛn minnu bɛ n bolo k'olu jira fɔlɔ malidenw na mais an y'a ye k'a fɔ gouvernement transition in na o ma kɛ fɔlɔ monsieur Kanta i delila k'o kuma in fɔ plateau in kan yala hali bi an bɛ mun de fɔ min b'a to hali bi malidenw ka hakɛw malidenw ka haminako bɛ se ka ta en compte rapidement. Bon, monsieur Sidibé comme i y'a fɔ cogo min na o bɛɛ kun ye jɛya de ko ye o a bɛɛ kun ye pour que ministre minnu bɛ don monsieur Sidibé y'a fɔ ka Jalo y'a fɔ ka kuma kɔnɔna na o ta pourquoi donc a bɛɛ kun ye pour que jɛya de bɛ se ka na cogo min na sinon Banjaw y'a fɔ ka kuma kɔnɔna na n'o ye transition ɲɛmɔgɔ ye a ko a bɛ fɛn bɛɛ kuma mɛn ko fo yurugu-yurugu. D'accord. Donc an b'a dɔn ni kɔrɔlen ye min ye o ye k'a fɔ mɔgɔ min don a jɛlen don a tilennen don donc a ka ca Ala fɛ a si bɛ yɔrɔ min na sisan ani ko dɔ ka surun ko dɔ ye n b'a dɔn a tɛna na sira bila donc o hukumu kɔnɔna la an b'a fɔ a ye a kana ɲinɛ a ka fɔlenw kɔ donc maintenant fɛn mun fana ye ministre minnu bɛ fɛn kɔnɔ k'a fɔ expérience b'o la expérience t'o la ne bolo expérience in ye fɛn dɔ ye mɔgɔ si tɛ taa ministériya kalan classe kɔnɔ a école tɛ yen c'est-à-dire pratique dɔ de don ni i ye fonction i ye niveau dɔ sɔrɔ étude kɔnɔna na ani n'i ye fonction dɔ occuper a bɛ ye k'a fɔ ni nin tâche dira carré masina ma a bɛ se ka a lawaleya n'i ye nɔ ɲumanw kɛ donc maintenant ne bolo mɔgɔ ninnu taara ni o tacogo de ye mɔgɔ bɛ na bɛɛ b'a dɔn maliyɛn bɛɛ kɔni dalen don a la k'a fɔ mɔgɔw don kalannen don donc maintenant mun de bɛna se ka o jɛ sisan pour que ka kɛwale ɲuman kɛ o ye volonté de ye ŋaniya donc n'i y'a ŋaniya siri k'a fɔ ne nana i dun bɛ se ko ne nana n bɛ ɲuman kɛ i bɛ ɲuman kɛ o mais n'i ko ne nana n bɛ tiɲɛni fana kɛ donc an kɛlen don k'o yɔrɔnin fana fɔ ka bila kɛrɛfɛ ni mɔgɔ min fana ye tiɲɛni kɛ i bɛ minɛ k'i di sariya tigilamɔgɔw ma k'i di o dɔrɔn tɛ parce que an y'a ye mɔgɔ dɔw ye suɲɛni kɛ jamana kɔnɔ o minɛna k'o di sariya ma sariya y'o minɛ k'o datugu o mɔgɔ dɔw lafiyalen don kɛnɛmamɔgɔ ye bon o ye fɛn mun ti bɛn f'an k'o yɔrɔ fana fɔ ka nɔgɔ bɔ o la en toute sincérité donc n'i ye justice ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a taara k'a di mɔgɔ min ma donc a kana kɛ dalakuma ye quoi a kana kɛ dalakuma ye n'i taara kaso bonba la i b'a ye faamaw bila yɔrɔ bɛ yen o ni fantanw bila yɔrɔ tɛ kelen ye bon c'est pas normal donc maintenant o b'a ye k'a fɔ ni wari b'i kun hali n'i ye jamana suɲɛ n'i taara ye i bɛ lafiya dɔ sɔrɔ ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan bon tant que o bɛ kɛ mɔgɔ dɔw bɛ continuer ni suɲɛni ye donc vraiment jamana ka hakɛ a y'a fɔ cogo min na 91 baara dɔw de kɛra ka kumakan dɔw fɔ o tun ye o wagati tiɲɛ ye mais bi o tiɲɛ tɛ se ka lawaleya k'a fɔ n'i ye ko dɔ kɛ san 5 tɛmɛna san 10 tɛmɛna ou bien i kɛra ministre kɔrɔ ye i tɛ se ka nɔ minɛ nin na olu bɛɛ ka bɔ yen n'i kɛra ministre ye i kɛ kuma ye fɛn min bɛ yen o ka hakɛ dɔn i bɔra la fɛn min bɛ yen o ka hakɛ dɔn Musa Mara y'a kɛ o donc ne bolo an ka continuer n'o n'a ɲɔgɔnnaw ye. Très bien. Voilà, c'est très important. Très bien. Merci. Avant d'entamer la deuxième partie, an bɛna ɲininkali kelen tɛ rapidement monsieur Touré la k'a fɔ au conseil des Maliens de l'extérieur a fana kuma cayara k'a fɔ ko u ye gouvernement in kɔnɔ fan si fɛ donc a kɛra furugufurugu caman ye a kɛra fɔɲɔgɔnkɔ dɔɔnin ye yala aw ka laɲini kun ye jumɛn ye k'a fɔ gouvernement de transition in na o ka kɛ. Bon laɲiniba tɛ bɛɛ b'a dɔn Mali tunkaran dɔw bɛ ka baara min kɛ n'i taara Kayi gouvernement tɛ yen pandémie ko in na covid ko in na ani jamana wɛrɛw datuguli ko la n'an b'o ɲɛfɔ tunkarandenw de ye Mali bali o
Ni Mali est économie 45% de l'économie, ça vient de l'extérieur. C'est clair. Bon, au-delà de ça, il y a un autre programme Top 10. Top 10 est d'oré. Les vrais professionnels, les Maliens, on est ingénieur, nous doctoraux, on mène ça en connaît. On est professeur, on est formation du monde. C'est gratuit. On travaille avec les banques, Banque mondiale et puis d'autres ONG qui sont là. Bon, contribution à ce qu'a fait là-bas. Maliens de l'extérieur, Mali Kokono. M5 Kelem Fleni, ça a été financé par qui? Quel est Tiana Watimena, Maliens de l'extérieur de Wula, Kanjo, Shunikle, Kafangambi. Bon, Ambedom Nabina Frako, Jamana, au Tanya Bekafo. Anteka Keneka. Donc, Maliens de l'extérieur de Mekemi Matou Fangakoroka bien. Bien sûr, Amadogo. Donc, Aga de Mekera. Anga de Mekera. Ok. Anga de Mekera. Anye de Mekera. Nafolokunda, mobilisation ni changement au Mali, structure tellement fiée. Mais où automatique à faire là, automatique à faire là, parce que mais ni Shogal ga rapport avec moi, ni Shogal bekma, ni Imam Diko bekma, ni Kaujin bekma, ni porte-parole fanfebe M5 Kolondo bekma. Ou bien Malien de l'extérieur be foli là-dedans. OK. Mais il y a là que Malien de l'extérieur ko awe politique ouye ka ou be ka au fin régime na mimba tout. Donc akwa couleur maseka donc ko sobe. Bon. Anga couleur maliko de. Anga couleur maliko de. Anga couleur te mogoko. Façon parce que Malien de la diaspora be extrêmement mabé. Mogo klembe abe mogo kemere balo. D'accord. Donc ni le gouvernement sigira nous refi ou en contacté ou en structure contacté en une proposition que mais au moment ta kumuna ou le de beau kundone mais mena mun foni kuma inkono mogo kado ambassade bene ambassade be fambe mais en structure le haut conseil des Maliens be bara munke ani ambassade c'est comment d'accord mogo be fama be ni bora Mali la ni tara Amérique bi qui be fait ka député mouillé il be fait ka femme mouillé ni te mena ambassade ka sera fait formalité de ça prend du temps mais nous on a des individus qui sont là à moins de rien au besera dim d'accord bon donc on a de mettre ça ka fo kana kuma tigena nga che il faut que nga kuma ni yoronka OK allez-y il faut que nga kuma ni yoronka allez-y est-ce que tu vois bon ni au fona jatimine il y a la diaspora intelligente aussi qui est là. Nous, on a troisième et quatrième génération qui sont là. Chaque année, il y a combien de Maliens établis à l'extérieur? Il y a des docteurs, il y a des ingénieurs, il y a des architectes, il y a des gens compétents. Moi, j'ai travaillé au niveau fédéral américain. Donc, on est coordonné. Ni occupé ni poste de responsabilité là. C'est quoi dongo anangania benaka ke. Donc, on a façon qu'on a une façon qu'on a une façon de demain. Quand tu veux que tu façon de demain, chance tu d'âme, tu façon de demain. C'est pas normal. C'est pas normal. Donc, mais mon faux, je m'en avais mon boulot. Nous, erreur Kenina. Conseil national de la transition, à erreur ou kana segaka. D'accord. Ou kana segaka. Ni Malais établi de l'extérieur, n'a pas date. D'accord. Donc, clé. Donc rien n'est perdu pour le moment. Rien n'est perdu. D'accord. Mais Blaserado. OK. Aklila Djigido. Très bien. Il faut donner à César ce qui appartient à César. C'est clair. Bon, faut que merci, merci, très bien. Donc rapidement, on va entamer la deuxième partie parce qu'il y a Foutogomina, Moussolaka Oufana et Doussmakasi Moumola ou Doussmakasi Keleme Moussolaka Oufana là. Vous voyez qu'il faut que la Gounoumata en compte. Donc, Mimba, tu vas tout na Bamanangana, combien d'éléments qu'il y a Moussolaka doit être en faire, Kumakono. Awi Tama Boloda, Doussmakasi Tama do Boloda, Awira Premier ministre fait, Premier ministre a Bismillah. Donc, il sait qu'à Fana, Kuma Mimbora au Kono, il y a la position du Bibi Nakafo. Aou Maï gouvernement Kononga, Kuma jumɛn tɛmɛna o ni premier ministre cɛ dɛ an balakaw wulila kunu k'u ka dusumakasi yira ka taa fɔ an bɛ camancɛ fanga de la camancɛ fanga in ko Mali kura dun tɛ taa ni sariya bato tɛ la justice est le fondement de l'État. D'accord. Ni bɛ loi min yɛrɛ bɛ jamana b'o bɔ n'a m'o bonya an tɛ se ka kurakuraya musow taara yira premier ministre la k'a fɔ loi dɔ de bɛ yen ko loi 052 a taara décembre 2015 la ni ministre Mouba tɔgɔ b'a kan o loi in b'a yira ni tali bɛ kɛ nominativement ni élection na
genre dɔ ka na 70% dépassé. Comme loi c'est mal interprété. En fait, loi ma femme. Mais loi b'a fɔ de n'amina mɔgɔw nommé ou n'amina élection kɛ cɛ ni muso dɔ man ka tɛmɛ n'i ye 100 sara ta dɔ man ka tɛmɛ 70 kan ka dan tɛmɛ. Mais o 70 m'a fɔ ko cɛw dɔrɔn de ka se kɛ 70 muso ka kɛ 30 ye. A bɛ se ka kɛ 70 30 n'a fɔ a bɛ se ka kɛ 60 40 n'a fɔ an yɛrɛ bɛ fɛn min laɲini n'o ye 50 a bɛ se ka k'o fɛnɛ. OK. O loi ne ma bato a ma daminɛ cɛmancɛ fanga la parce que fanga dɔ tɛmɛna accord de gouvernance kan olu yɛrɛ ma bato. Mais est-ce que cɛmancɛ fanga in a ye dansago walew kɛ wa parce que an ye muso naani dɔrɔn de yɛrɛ a la. A ye dan tɛmɛ walo kɛ parce que 7 de kan ka yala n'i ye 25 ta n'i ko bɛ 30% o ye loi yɛrɛ dan a tɛ tɛmɛ mun kan parce que a bɛ se ka yɛlɛ o kan dɛ muso 10 bɛ se ka yala n'a fɔ 15 a m'o yɛrɛ bonya parce que a mana dɔgɔya cogo o cogo 7 kun kan ka k'a la. D'accord. Ne b'a fɔ an ba musolakaw cɛw bɛ baara min kɛ an bɛ se ka kɛ bi an y'o yira a ma se an ka sigi ka n'o la hakili min bɛ cɛw kun a b'an kun wulikajɔ min b'u la an bɛ s'a la a timinadiya fana an bɛ s'a la o jɔyɔrɔ ko o y'an ka hakɛ de n b'a fɔ camancɛ fanga dɔ tɛmɛna dugu dɔ la an b'a fɔ o ye cas d'école ye Ghana yen nɔ n'an b'a fɔ ko John Rolston ale ye baara daminɛ ni fɛn fɔlɔ min ye mun ye jama wulila a nɔfɛ o k'a ye coup d'état kɛ k'a jar'o ye nka a y'o jama kelen a y'a olu yɛrɛ de ɲankari u ka loi bonya. Loi mana ta a bɛ bonya de musow ka hakɛ kan ka d'u ma hali ni gouvernement dɔrɔn tɛ président sigira muso ma y'a la vice président sigira muso ma y'a la premier ministre sigira muso ma y'a la o ma muso tɛ se ka o jɔyɔrɔ fa. Organe kelen de bɛ yen n'o ma sigi o ma musow bɛ tɔgɔ la an bɛ bɔ k'o fɔ organe muso bɛ se ka présidentiya kɛ parce que a ma deli ka kɛ Mali yɛrɛ la muso ka kɛ assemblée présidente an dun b'a mérité o. Parce que a fɔra ko bɛɛ fanga minnu ka ca ni dun ye cɛw ni muso la musow ka ca n'u m'an ka loi ta tɛmɛlenw la organe min bɛ nalen n'o ye comité de transition ye mɔgɔ 21 kan ka k'a kɔnɔ o mɔgɔ 21 na u ye erreur min kɛ kɔfɛ ko rattraper au niveau la wa o ɲɛmaya bɛ se ka di muso ma organe fɛn fɛn sigira a tɛ se ka kɛ ko muso ma ɲɛmaya sɔrɔ an b'a mérité wa an b'a kɛlɛ kɛ. Maliko de don ni Ala sɔnna ma aw ni conseil de malien de l'extérieur aw n'olu bɛɛ ka kɛlɛ ye kelen ye yala monsieur Diallo le fait que musow ka hakɛ ma ta i n'a fɔ a kan ka ta cogo min na e yɛrɛ fɛ o bɛ mun de ko fɔ soit musolakaw elles n'ont pas la capacité d'intellectuel ou bien e yɛrɛ fɛ mun de don c'est dû à quoi e ka hakilina ye jumɛn a la. Non ne ka kumakan fɔlɔ-fɔlɔ o ko in kan o ye de i b'a dɔn loi in yɛrɛ est-ce que an bɛɛ ka faamuyali cogo kelen bɛ loi in kan parce que a ma fɔ loi pour la promotion des femmes a fɔra loi pour le genre. Bon, le genre ça comprend beaucoup de choses qui ne sont pas seulement les femmes et donc o ye ne ka kumakan fan fɔlɔ ye a ka di ne ye vraiment a loi in a ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka ɲa et puis texte d'application minnu b'a la minnu bɛ tila ka détail wɛrɛ di ko in kan olu ka clarifier parce que fili donna o yɔrɔ ninnu de la minnu y'a fɔ 70% hommes, 30%, enfin 70% d'un sexe, 30% de l'autre sexe. Bon, le genre ce n'est pas que le sexe. Le genre c'est le handicap, le genre c'est la jeunesse, le genre c'est les femmes, effectivement, mais genre ou fana konoku kacha. Donc il faut peut-être que loin ka relu pour que akase ka jaya bella jelema genre kokuma y féminin parce que les jeunes en fana be fin de promotion des jeunes dialogue national là anye asoroko loi dokata pour promouvoir l'accès des jeunes dans les fonctions électives et nominatives asikuma signa kana tukuni concertation nationale là. Bon, donc moi je pense que la loi Nkanga relu clairement et nettement parce que au lieu d'être un avantage pour la promotion du genre justement, il y a des difficultés et puis à préciser fana yoro mununa akanga clairement sans aucune discussion possible. Parce que dans le gouvernement, bon, ça va être des fois difficile de pouvoir atteindre ce résultat-là. Il y a encore tout à l'heure que le gouvernement qui a mais en réalité, la moyenne d'âge, c'est 60 ans. Hein. Oui. La moyenne d'âge, c'est 60 ans. Ça veut dire que plus de 3/4 des membres du gouvernement ont plus de 50 ans au moins. C'est clair. Donc, ça veut dire que Halambe a fallu que jeune mununkan na tugodola, il peut sur gela do beero de la mbatola à genou bet sekana. Donc maintenant, vraiment, nega famia là, il faut que loi sur la promotion du genre
a loi déjà a ka sigi tabal kan voilà, parce que atara on dirait dans une sorte de précipitation fana. Tout le monde a atara 2015 atara pour faire plaisir aux organisations féminines, et ça a donné l'impression que Atun Talembe rien que pour les organisations féminines. Or, vraiment, il faut qu'on revienne avec cette loi sur la table. On a discuté kanya, on a une famille là, beka donc a fait mindou ani minte, et à partir de là on pourra avancer. Mais ce qui est clair, c'est qu'effectivement, muso fana ou jodou ka wuli ka langini ou ka ye kanya fanga konna la ou ka ye kana fanga nataw fana konna la, parce que en beba don fana muso fana nous ou donembe komuna ou be douala ni konna ndiaye wa ou tchesirilembe akola tmadola ka teme chao erekan. Donc c'est clair que moi-même, un côté de moi veut qu'il y ait plus de femmes dans des fonctions de responsabilité, parce que non seulement à Timinandia na tchesiribu ou là, mais en plus de ça, statistique d'Oya ira du chamana ko muso fanaka responsabilité à Sirilembe mina, c'est surtout le sens de la mesure. C'est-à-dire que ni il y a jatemne mogotankan chetan ibta soro che wolonvla ben no munu dona kono risque ben ou ka cheni ou ben namara doke, mais ni muso tanta woro kele na ibta soro fla ou bien sabadrondo. Donc la courbe peut être inversée là-bas. Donc il y a beaucoup d'aspects fin chaman bien, mais il faut vraiment un débat profond. Loi nous tarachogomna ne rekoni hakli be minadron akuma willa suni duguje dron loi tara. Bon, est-ce que débat bakera fin kan gagner analyser gagner. Voilà, bon ne ga famille mais ba do mega ne fo muso chaman fana bisonga débat in le ba fo ah non est-ce que ni me ko en kalama amanga kelela depuis la wale clé anga fin sur 2015 ko kuma balla ga tungana. Mais vraiment je pense que ça c'est un débat de fond, parce que c'est un débat qui touche aussi à la société et à la réalité de notre société aussi, parce que y a une société taralé, non seulement une société, c'est une société très patriarcale, c'est-à-dire qu'à dominer les tchaoudé, mais en plus de ça, c'est une société gérontocrate. Donc chokroba ou fana ka fanga ou de chalembe jamana konnala o tetaligeni fenwore dîner don fana ba kofe. Donc clair. Il faut vraiment que le débat soit ouvert, un débat de société profond, pour m'en permettre à une famille la kanya muso kana jigi bela jelena togo do la fana, mais muso fana kana fengini fana min fana keka gelen min tiseka kefana. Merci monsieur Diallo. Alors monsieur Kanta et bebora ka uga hakilata fosi sans ne jari ko inka ka foko muso ka hakemata ina fo kanga ta chugumna ulu refe yal monsieur Diallo et kuma chaman fo ala, est-ce que quelque chose aussi ne manque pas, parce que ale ko akanga nyafo kosobe malio sinon mo do ba akemi o fanate genre masuya chaman bala chebala musubala et latime insusu abebala mais efam sika munefo ni koina gouvernement transition ina ka foko posuro mi mbekana ou quoi c'est ka jantuluke et remarque mon bora ka frère. Bon, mais monsieur Sidibé avec comme na fo ni jibona ni ko ka che muso kunganga wulide soni gouvernement sigliche parce que niti a keko foloy. Donc maintenant ni muso kungulila la soni gouvernement ka sigi ka foko ba fo ka hake ka di oma boni akuma ke gouvernement sigilen ko fe muso kum se ga boka jalakili ke bon le fait que gouvernement sigira ka ba donc maintenant au bora fana ka ke o fana acti dodi donc nyemgo ka ayoroni fana ta en compte pour que natala, parce que structure sigili maba taliwere o kanga ke taliwere munu kanga ke o ti gouvernement kono nay mais ye conseil mi kanga la ben sisan no e ina fo malien de l'extérieur ya fo chugumina olu fana ka jatemna la kosebe effectivement malien de l'extérieur joro bade bi ola maliko la ay mo min jay soniendo ma mo min jay soniendo ma bon muso fana ti bolo koto fen bible malikono parce que famille chama nana responsabilité baw dira muso ma tien do muso ma ke président mais anya ya Amadou Toumani Touré muso ke premier ministre. Donc maintenant ibina e fana joro ba chama be ni no ala nga kalafilu ko bela jalen ko mi muso de bolo tout de suite là.
donc muso tɛ se k'a fɔ ko jatelen tɛ mais o mago bɛ hakɛ min na an bɛ jamana min kɔnɔ démocratie dennama de bɛ an bolo a nana sisan donc o hukumu kɔnɔna na i b'a ye sago bɛɛ lajɛlen hakilila bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔnin kelen donc musow k'a faamuya k'a fɔ ko in k'a bɛ nalen dɔɔni dɔɔni de et puis balimakɛ bɔra k'a fɔ cogo min na loi o kan ka segin k'a ɲɛfɔ ka ɲɛ donc genre yɛrɛ fɔlen don cogo min na parce que a bɛ se ka kɛ musow bolo olu de ko don mais olu kɔ tɛ a fɔlen don ni hakilila dɔ de pour que bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ donc fo ka segin k'a fɔ fana pour que minnu m'a faamuya olu k'a faamuya pour que maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ a ko kɔnɔ ni lafiya ye cogo min na. Très bien. Merci. Monsieur Touré Dakuɲɛ Kilina, est-ce que e fana fɛ le fait que est-ce que siranya dɔ tɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw k'a fɔ ko waati min kalifala u la a waatinin ka dɔgɔ kalo 18 est-ce que k'a fɔ ni muso caman yera o la est-ce que a tɛna défaut dɔɔni kɛ u ka baara taabolo la wa k'a fɔ ko a bɛ ka taa cogo min na a ka kalan est-ce que muso bɛna se ka kalaya in kun dɔɔni wa? Balimakɛ Sadio i ka kuma diyara a ka ɲi ne bɛ Sidibe n b'a bilasira Sidibe musow an bɛ yɔrɔ min na Mali kɔnɔ bi musow ye fɛn bɛɛ b'a dɔn maa bɛ se bɔ a la n b'o kuma fɔ o ye kuma kɔrɔba ye an ka du a jɔlen don ni musow de dutigi caman bɛ yen bi i b'i kɔ sɛmɛ musow de kelen don k'a ta wa n'i y'an denw don ekɔli la denmisɛnnin cɛman 20 don ekɔli la i ka musoman 5 bila ekɔli la u bɛ kɔrɔbaya ka se yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ 3 in o sera denmisɛnnin 20 in na cɛman 15 o ye ekɔli bila donc n bɛ fɛ ka mun fɔ muso Mali muso olu d'an ka énergie olu d'an ka ressources bon o y'o yira quoi c'est vrai souvent u ka tɔn ko dɔw fɔnka dɔw kɛra mais ne bolo an bɛ se ka tɛmɛ o bɛɛ la hali bi u ka ɲɔgɔn faamuya parce que responsabilité ba de b'u bolo jamana fana mago b'u la u y'an cɛw bɛrɛbɛ cogo min na k'an ka villagew bɛrɛbɛ u bɛ se ka jamana fana bɛrɛbɛ donc ne b'a fɔ maliyɛn bɛɛ o yɔrɔnin na an k'an patienter d'accord voilà donc vraiment u ka musow ka ko ta bala la et puis ka yɔrɔ fana fɔ k'a d'a kan fana hali le haut conseil des maliens de l'extérieur an yɛrɛ fana ka tɔn na musow jɔyɔrɔba b'a la an ka musow ka département bɛ yen u bɛ baara caman kɛ parce que tunga la dɔw cɛw bɛ gɛn donc ni dɔw cɛ gɛnna ka segin u musow bɛ kɛ cogo di bon malien de haut conseil des maliens de l'extérieur an bɛ olu fana kama an bɛna ni dɔw ye an bɛ dɔw tɔpɔtɔpɔ k'u nɛgɛn ka na n'u ye Mali kɔnɔ n'u nana Mali kɔnɔ bon i bɛna sɔrɔ c'est des femmes vraiment sans formation u tɛ se foyi la parce que a caman bɛ yen n balakaw ka yafɔ n ma ne ye maraka côté dɔ ye maraka ye marakaw an b'an denw di furu ni fɛnw na joona bon a caman bɛ segin ka na u ma se ka taa ekɔli la bon formation t'u la u taara yen fana u tun b'u cɛ de nɔfɛ k'o de dɛmɛ bon donc n'u seginna sisan le haut conseil des maliens an ka musow ka département fana bɛ yen donc u b'olu dɛmɛ savon dilan ni fɛnw na o fana branches b'a kɔnɔ quoi donc n bɛ fɛ k'o de f'i ye jamana in yɛrɛ an bɛ yɔrɔ min na bi a tɛ se ka jɔ ni muso ni malien de l'extérieur tɛ quoi d'accord vraiment il faut que o de ye point ye quoi d'accord a faamu an k'an banbɔ yɔrɔ in de kan merci parce que i donna muso kasi la yan yɔrɔ la non mais exemple fila dɔrɔn di u saba muso minnu diɲɛ gɛlɛyara yɔrɔ dɔ la muso minnu y'a ɲɛnabɔ an bɛ taa Centrafrique madame Panza chrétienw ni silamɛw ka kɛlɛ juguyara nka jɔn y'a ɲɛnabɔ Catherine Samba an bɛ taa dɔɔni an bɛ taa Libéria madame Hélène Johnson n hakili b'a la waati dɔ la an yɛrɛ denmisɛnnin b'a fɔ k'i kana taa Libéria k'i kana taa Libéria ko kɛlɛ bɛ Libéria marifamugu de bɛ yen n bɛna mun f'i ye Sidibe a to n k'o yɔrɔ latɛmɛ ni a gɛlɛyara yɛrɛ jamana kɔnɔ maa de bɛ ɲini mun bɛ se ka bɛn nɛgɛ wa Ala y'o dɔnniya di muso de ma an wolola n'a n'u b'a fɔ ma ko c'est inné n'a gɛlɛyara muso de bɛ se ka bɛn nɛgɛ ka n'i sigi d'accord an bɛ muso dɔ fana tɔgɔ fɔ Allemagne Angela Merkel d'accord bɛɛ b'a dɔn ko Union européenne ka gɛlɛ mais bi bi in na a nunjuru bɛ jɔnni bolo a b'ale de bolo Allemagne merci kana muso kɛ bolo kɔfɛfɛn ye kana jɔ muso la tiɲɛ wɛrɛ an bɛ o débat prolongé rapidement an bɛna voler laban min ta o ye Soumaïla ka voler donc on le sait tous Soumaïla bilala dɔgɔkun kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi kalo 6 kɔfɛ maa min kunna minɛna an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi a bilala ayiwa bilali in na maa caman fana bɛ ka hakilina ta fɔ ko yala bilali in na i bɛ ka
régime de y'a kɛ wa olu de y'a baara kɛ ou bien jeune ti mɔgɔw de y'a ni o ye sɔrɔsiw min kɛra sababu ka i bɛ kɛ ka fanga bi ko olu de y'a kɛ wa yala monsieur Diallo e bɛ se ka mun e ka réponse bɛ kɛ mun ye nin na. N bɛ fɔlɔ ka vraiment bienvenue souhaiter Soumaïla Cissé a ka dɔn k'a fɔ ka nin kalo 6 in kɔnɔna la an bɛɛ lajɛlen hakili tun b'a la an bɛɛ lajɛlen tun b'a la ɲinina a ka se ka a ka denbaya lasɔrɔ parce que nin kalo 6 in kɔnɔna la bɛɛ y'a ye Soumaïla Cissé muso n'a denw u ye nin situation traversée ni dignité ni courage min ye donc o kama vraiment dignité n'o courage kama an bɛɛ lajɛlen ye an cɛsiri ka an seko n'an damayira kɛ pour que a ka dɔn k'a fɔ ko Soumaïla ka gɛlɛn maliyɛndenw bɛɛ ma o tɛ parti ko ye o tɛ diinɛ ko ye o ye hadamadenya yɛrɛ dɔrɔn n'a tagabolo de ye maa si tɛ fɛ mɔgɔ ni i ka denbaya ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na tan cogo la donc vraiment an bɛ bienvenue souhaiter a ye ka a ɲini a fɛ halisa a ka temps sɔrɔ k'i reposer et qu'il puisse reprendre le flambeau maintenant i ye min fɔ effectivement c'est clair que ni négociation sugu su ni dugujɛ ko tɛ fɛn don min labɛnna kalo ni kalo de depuis don min na a bɛ fɔ k'a tununa depuis o don hakili la laɲiniw bɛ kɛ pour que k'a dɔn a bɛ yɔrɔ minnu na a bɛ mɔgɔ minnu bolo a bɛ se ka sɔrɔ o tigiw bolo cogo min na c'est évident que Soumaïla Cissé yɛrɛ da tura kuma la tuma min na transition président ye a ka serment prêté kow accéléré la parce que olu fana ka enjeu ba tun don fɛn don ne yɛrɛ kɔni ka faamuya la u m'o fɔ mais ne b'a a jate ten de ni a tun ma ɲɛnabɔ a tun bɛ se ka kɛ transition yuguba fɛn dɔ ye donc il fallait ka accélérateur digi kosɛbɛ pour que ka solution sɔrɔ a la donc pour résumer ta question a fila bɛɛ ye i seko kɛ mais peut-être que fɛn dɔ tun bɛ yen nɔ min tun sɔn ka gɛlɛn fanga tɛmɛnen fɛ min nana kɛ fɛn ye transition fanga y'a faamuya il faut accepter ce sacrifice là et finalement n'i y'a ta k'a lajɛ Soumaïla kelen ma labila donc Soumaïla labilala Sophie Petronet n'o ye san 4 kɛ minɛnenw bolo o fana labilala ani italien 2 donc mɔgɔ 4 don mais kuma kɔnɔna la comme bɛɛ kan ka kuma peut-être an bɛna se k'an da tun d'accord rapidement jɛmukan tɔ ye minute 5 dɔrɔn mais an b'a lajɛ k'a golo ɲɔgɔn fɛ rapidement et est-ce que le fait que libération in kɛra 200 personnes contre 4 personnes seulement est-ce que rapidement dakuɲa kelen na an bɛ kuma di tɔw ma est-ce que o tɛ don n'a nataw la a tɛna kɛ kɔlɔlɔ dɔ ye an ka jamana ma ou bien sous région yɛrɛ ma wa. Non, moi je crois qu'il faut clairement que donna nataw la an ka se k'a dɔn mɔgɔ minnu labilala profil minnu don nationalité minnu don u minɛna kun jumɛn na cadre jumɛn kɔnɔna la olu dɔw ka se ka faamuya pour que on sache à quoi s'attendre parce que ce qui est clair c'est que nous tun minɛnen don a fɔra ko dɔw tun bɛ kasobonba la ko dɔw tun bɛ SE ka prison dɔw kɔnɔna la donc ça veut dire que c'est des gens quand même envergure dɔ b'u la donc c'est clair que donna nataw la ça va être un enjeu de sécurité énorme parce que a tigiw dɔw bilala ka bɔ nord la dɔw bilala centre la dɔw tun minɛna centre la dɔw tun minɛna nord la dɔw tun minɛna hali an bɛ min wele ko sud bibi na mais c'est un danger de sécurité publique et mais il faut reconnaître aussi que ɲɛfɔli dɔw kɔnɔ parce que an fana ka tɔndenw bɛ centre ni nord la donc dɔw y'a yira k'a fɔ 200 in kɔnɔna la a dɔw fana bɛ yen nɔ minnu tun ye troupeau misigɛnnaw ni sɛnɛkɛlaw ni mɔgɔ minnu tun bɛ yen nɔ u b'o baaraw la mais en même temps peut-être u sen donna information dɔ dili la ou bien binkɛriw kan o bɛɛ b'a kɔnɔna la mais terroriste dangereux ba dɔw kɔni bila la 206 in kɔnɔ c'est sûr et certain qu'il y a des gens très dangereux dedans. D'accord, merci beaucoup. Rapidement, monsieur Kanta Djemkan Banakaban, est-ce que le fait que Libération Inkera, Alegoko, Amsika Sixin attribué régime Amsika et transition Fanala, Fana Bolino, est-ce que le fait que ma Tirusi Hakem Blala, Mimbato Monani Msigabla, est-ce que Amsika for Nimbekun, est-ce qu'il Nimbekun Kumbea? Oui, bon, monsieur Sidibé, il va donc, bon, côté quoi, radio la kuma, jango télé la kuma, parce que non, c'est le meilleur kuma quand mais n'y a vidéo il a fait. C'est clair. C'est-à-dire, kodo be malibi yoro menasi sanno, faut en faire un autre qui est fonyon yana. Mɔgɔ minnu bilala ni i y'a dan ne ma négociation kun ka kɛ forme wɛrɛ k'a ka sɔrɔ ni nin tɛ
a ma diya ne ye Sumala bilala a diyara n ye mais a bilala ni bila cogo min o ma diya ne ye en toute sincérité c'est vrai ne bɔra n y'a fɔ fan bɛɛ Sumala minɛna on a condamné mais a bɛ se ka négocier bolo wɛrɛ ka Sumala kun ka bila k'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bilalen filɛ mɔgɔ 200 ni kɔ ninnu ye mɔgɔ ba joli faga ka t'o da ye Sumala n'a ka denbaya bɛ gɛlɛya la mais mɔgɔ dɔw fandanyana mɔgɔ dɔw bandanyana du dɔw cira dugu dɔw cira o mɔgɔ minɛnenw de filɛ nin ye k'olu bila mɔgɔ joli kama mɔgɔ 4 bon o kɛra mɔgɔ 4 min fana kama Sumala minɛna minɛ cogo min na mɔgɔ si tɛ se k'a faamuya Mali contrôler no cogo min na G5 fɛ Mali contrôler no cogo min na France fɛ an ka armée yɛrɛ fɛ ko Sumala ka minɛ hali Sumala trace ma ye maintenant an nana ye k'a fɔ o Sumala bilatɔ France ka mɔgɔ dɔ de bɛ min minɛnen tun bɛ san 4 bɔ a ye gɛlɛya caman lase France ka jamana kɔnɔna ma donc maintenant Sumala ni o bilali de accélérera ɲɔgɔn fɛ ka Italien 2 fara kan donc maintenant a bi mɔgɔ bila hakilila jagabɔ la quoi est ce que ko wɛrɛ kun tɛ nin ko duguma wa est ce que Sumala kun ti mɔgɔw bolo minnu yɛrɛ ye bilali demandé wa donc maintenant ko compliqué len don bon maintenant mɔgɔ minnu fana bilala n'o ye mɔgɔ 200 ni kɔ ye kɔlɔlɔw b'a ko kɔfɛ an m'an sigi k'olu kɔlɔlɔw kɔnɔ donc ne kun b'a préféré a kun ka négocier k'a bila cogo wɛrɛ la o kun ka kusa mɔgɔ minnu minɛna k'o bila jamana minnu développé len don ni Mali ye très généralement ni terroriste minɛna ye minɛ ka bila te i bɛ minɛ k'i exécuter de droit de l'homme ko t'o la o y'o kɛ cogoya de ye n'i ye mɔgɔ faga i bɛ faga nɔ merci beaucoup merci monsieur Kanta rapidement an balimamuso e fana ka hakilinata ye jumɛn o la k'a fɔ aw minnu ye musolakaw ye den ye aw de ye fɛn bɛɛ aw de ye est ce que nin tɛ jɔrɔna ko bɔ wa mo de fɔ ko ni crise bɛ jamana na a gɛlɛya bɛ musolakaw de kan ni ye crise ye jamana kɔnɔ a gɛlɛya b'anw de kan Sumala bilala a diyara n ye c'est dɔw cɛ don dɔw fa don et puis maa ba don jamana in kɔnɔ a bilala a diyara n ye a kuma Ala kan kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma mais maa 200 minnu bilala a kɔfɛ don dɔ kuma don parce que n'i ye maa 1 ka taa lajɛ ka maa 200 mun ye du ci an bɛ Ogosagulu lajɛ a bɛ se k'olu terroriste dɔ b'a la o mɔgɔ joli sara ye 300 morts dɔw bɛ yen minnu ye fagali kɛ ka tɛmɛ nin kan nka u bilala maa 1 kunkɔrɔ d'accord donc mɔgɔ fanga kɔrɔlen min tɛmɛna n bɛ se k'a fɔ u ka baara don mais n'i y'a ye ale jɔra yɔrɔ dɔ la parce que fɛn dɔ bɛ ale tun tɛ se k'o kɛ i n'a fɔ jumɛn rapidement i n'a fɔ ale tun bɛ se ka nafolo bɔ mais n'i ko ka terroriste di un président de la République a ka gɛlɛya ma k'a di parce que a denw de sara mɔgɔ minnu minɛna u minɛna kun dɔ kama dɔw b'a la i n'a fɔ COD y'a fɔ cogo min na k'a fɔ u minɛna ten bingali kɛra dɔw kan mais a fanba u minɛna parce que terroriste de don donc e b'a fɛ k'a fɔ donc IBK ma sɔn ka terroriste bila contre mɔgɔ 4 dɔrɔn na a kɔni balana yen yɔrɔ dɔ la d'accord dɔw nana parachever i b'a sɔrɔ o sɔnna ma ko dɔ kan parce que COD y'a fɔ cogo min na fɛnɛ n'olu fɛnɛ tun b'a baara kɛ a tun bɛ kɛ gabakuru ye samara kɔnɔ ok olu ka kalo 18 a taama bɛ gɛlɛya a tun ye gabakuru ye nka est-ce que maa 4 ni ka wusa ni maa 1000 2000 mun sara o fɛnɛ don dɔ kuma o ye débat wɛrɛ ye mais Sumala sera ka so a diyara n ye n bɛ tila k'a fɔ anw musolakaw ni jamana gɛlɛyara a ka gɛlɛya anw de bolo o la nin camancɛ fanga in hali n'an ka loi ma ta en compte an bɛ jɛ k'u dɛmɛ an b'u bilasira ni jamana lafiyara anw de fɔlɔ b'a bénéficier très bien un mot rapidement oui mi fɛ k'an profiter ka kuma dɔ de fɔ oui a bɛ tali kɛ dɔɔni oui a bɛ tali kɛ dɔɔni mɔgɔw minnu fagara u bɛ minɛ k'o garder k'o bila tout de suite là a Tomokɔrɔbugu n b'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ don bɔlɔlɔ kɔnɔ u bɛ se ka information sɔrɔ muso y'a cɛ faga sisan cɛ taara mécanicien don Bɔkari Kulibali a taara ka taa nasɔngɔ ɲini sufɛ ka na 22h ka na da gosi muso ka dayɛlɛ muso filatigi don muso ka dayɛlɛ a bɛ don ka muso ka nasɔngɔ di a ma muso ye kuma kolon fɔ a ma a ye tɛgɛɲɛ 2 k'a la k'i kɔ don k'a bɛ bɔ muso ye muru turu a la violence conjugale donc k'a faga ka den 6 de to a bolo muso min y'a faga den 4 de b'o bolo sinamuso den 2 b'i o bolo o tigilamɔgɔ ka minɛ ka taa di polisiw ma polisiw k'o di juge ma juge k'o déférer san 1 san 2 o ka ye kɛnɛ ma est ce que a ko bɛ ban wa non ito justice donc a bɛ ɲini jamana fɛ jamana k'i hakili to nin yɔrɔw la an y'a fɔ kuma kɔnɔna na balimakɛ y'a fɔ fo sariya minnu bɛ kuma loi minnu bɛ yen ni mɔgɔ b'a la sisan o k'olu bɔ a dɔw ka réviser ka lajɛ mɔgɔ min mana mɔgɔ faga k'i minɛ k'i jɔ k'i faga donc n'o kɛra i b'a ye mɔgɔw minnu bɛ fagali envisager o bɛ fagali ko o b'a ko jɔ sira la je voulais me profiter ka a yɔrɔnin point souligner an dusuma kasilen don a ko la bi kosɛbɛ vraiment d'accord ala ka hinɛ la merci rapidement monsieur Touré kuma laban b'i bolo vous avez l'honneur vraiment de clôturer l'émission rapidement n bɛ foli d'aw ma hali bi an bɛ yɔrɔ min na ne ka jateminɛ la Mali mako bɛ maliden bɛɛ la mun b'a kɔnɔ mun t'a kɔnɔ mun minɛlen bɛ bɛrɛ la o mun ma minɛ o
Mali mago bɛ Mali den bɛɛ la. C'est clair. Sumala nana ka so a diyara ne ye, a diyara maliden caman ye, n b'a dɔn a diyara muso n'a den mais ne tɛ kuma Sumala dɔrɔn kan. An ka mɔgɔ tɔw mun fana bɛ yen n'u minɛlen don, sɔrɔdasiw don, administrateurs don, hali bi an b'a ɲini u fɛ u k'u fana bila parce que dutigiw don. Échange in tɛmɛna cogo min na ne tun t'a dili kan, information caman tɛ n bolo a kan, mais un état c'est une continuation. Mais n b'a dɔn au fond de moi an bɛ IBK jalaki, mais n b'a dɔn a fana tun ye seko n'a dɔnko k'a la. Mais ni garijɛgɛ nana bi Assimi Goïta ni Bandaw, le président de la transition, ani Mokhtar Wane kan k'a ko clôturer. Bon, kunnaja don, mais an bɛ dugawu kɛ hali bi a ka kɛ kunnaja ye, a ka kɛ hɛrɛ Mali ma ani Mali kɔ ma. Sɔrɔdasiw de don, u b'a dɔn u ye ko mun kɛ, u ye mɔgɔ mun bila, u ka information b'u bolo, u b'a dɔn mɔgɔ sugu mun fana don. Bon, u kan ka précaution mun ta, ka jamanadenw lakana, ka malidenw lakana, ka Mali yɛrɛ lakana, u ka dɔ fara cɛsiri kan. Hali bi n bɛ foli di i yɛrɛ ma, Sadio Sidibe, ani ka foli di n teriw bɛɛ lajɛlen ma yan. Vraiment émission ye que le Mali gagne. N bɛ segin nin kuma in kan, Mali mago bɛ maliden bɛɛ lajɛlen na, mun b'a kɔnɔ, mun b'a kɔfɛ, mun bɛ bolo la, mun yɛrɛ fana bɛ yan. Mali, an ka Mali bila sanfɛ, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Jamana wɛrɛ t'an bolo ni Mali tɛ. Donc vraiment k'a kɛ dabiri fana an k'o dabila. Dabiri man ɲi. Merci. Oui. Rapidement. Ka ɲini an bɛɛ ka dugawu kɛ a ka kɛ i ko Wadusɛni ka bilali ɲɔgɔn na. Wadusɛni bilala kalo 2 u taara faga, sɔrɔdasiw taara faga. Donc à 200 et quelques ni ayiwa o bɔra min na an bɛ dugawu kɛ an ka cɛdenw, an ka Barkhane, an ka terroristes fɛn fɛn ni terroristes kɔni don u ka tila ka tugu bɛlɛ qu'ils aillent les retrouver jusque dans leur dernier retranchement. An b'o dugawu de kɛ. Très bien. Voilà. Ça, c'est une information capitale. Merci. Merci beaucoup. Et on dit que dans ce qui est jamukana, kun kadanye ka do fra jamukan Erika, mais ni ala sona ma dona na taula, ambe awule tuguni min batu ka débat in ka kura ya min batu malidenw bɛ se k'u yɛrɛ ya a kɔnɔ cogo min na. Merci beaucoup. Mawule fɔlɔ kun ye Abdou Wahab Touré ni ale ye maa minnu maliyɛn minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la États-Unis jamana kan ale ye olu ka représentant ye kɛnɛ in kan. Merci beaucoup. Washington DC. Maa filanan kun ye Korotumu Ja ale ye FDP Malikura ale ye olu ka ɲamadankan filanan ye. Merci beaucoup. Cheikh Oumar Diallo ale ye ADP Maliba olu ka chifin jɛkulu ɲama ye. Merci beaucoup monsieur Diallo. D'accord. Aboubakar Sidiki Kanta ale ye AMC coordinateur. Merci beaucoup. An b'aw bɛɛ fo aw ka hakilina la, an b'aw bɛɛ fo aw ka nali la. Ni ala ni kira jɛra n'a ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan Siri fila jabaranin sanfɛ jeunesse et développement sifinaw ka jɛmukan nin bɛ ɲɔngiri yan nɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ babu wɛrɛ kɛnɛ kan aw ni ce aw ka filɛli la aw kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ.